mɔgɔ ta ye Mali ko ye Aras Balayira b'i fɛ. Mɔgɔ bɛ faso fɛ Aras Balayira b'i fɛ fo saya an bɛ ɲɔgɔn bolo. Partager maximum. Ne balimaw bi an sigi kun ye mun ye Sogɛl Kokala Mayiga a bɛ Qatar jamana na a taara ka Ala ta fɔ yen nɔ ka tiɲɛ fɔ nkalon min bɛ diɲɛ kɔnɔ ani diɲɛ bɛ ka taa cogo min na i y'a faamuya b'a la k'a fɔ diɲɛmaaw ye an bɛ Sogɛl Kokala Mayiga fɔ an bɛna an da don o la k'o walawala n'an bɔra yen nɔ dɔgɔnɔduguw la i y'a faamuya b'a la jihadistes yɛrɛ dama bɛ ka marifa ta ɲɔgɔn kama ka ɲɔgɔn faga an b'an da don o la ni waati ma an t'an tɛgɛ ma soya bayaya Ala ye tiɲɛ bange Buma bɛ de kuma min fɔ a ma i y'a faamuya b'a la o dalu i y'a faamuya b'a la an y'a yɛrɛ kɛ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na kunun o tiɲɛ dara tabali sanfɛ bɛɛ y'a dɔn ko soya ye den modèle min ye yan'an ka taa ɲɛfɛ tanti Arama k'i fo ne balimaw bi sɔgɔmada in na n wulila n ye vocali baden dɔ sɔrɔ n ka telefɔni kɔnɔ comment ça s'appelle dɔgɔnaw a bɛɛ ye dɔgɔna de ye u ka vocali bɛɛ ka jigin n ka telefɔni kɔnɔ a ka ca ba n'a si ye ko ne ko i y'a faamuya b'a la dɔgɔnadugu ko hali marakadugu bɛ se ka u bɔ baara la an bɛ yafa ɲini kɛ dɔgɔnaw fɛ parce que ne yɛrɛ teri bɛɛ ye dɔgɔna de ye mais u kana jigin an na ni mɔgɔ dusu bɔra i bɛ fɛn fɔ ka sɔrɔ i ma sigi n'a ye den bɛ bi a tabaga de bolo an bɛ yafa ɲini kɛ dɔgɔna bɛɛ lajɛlen ma dabɔ kama tɛ fili don hadamaden fɛn fɛn bɛ ji min i bɛ fili wala k'o fɔ dɔgɔnaw ye a bɛ nin yɔrɔnin tigɛ k'a ci dɔgɔnaw ma komi o ye n ka vocali yɔrɔnin dɔ de tigɛ i y'a faamuya b'a la u bɛ ka circuler fan bɛɛ fɛ dɔgɔnaw yɛrɛ a dɔw bɛ nɛni na a dɔw bɛ ka kuma ɲuman fɔ a dɔw fana y'a faamuya ko fili don mais nin tɛ ban ko la den bɛ bin a tabaga de bolo mɔgɔ caman yɛrɛ b'a fɔ ne ma ko ne ye dɔgɔna de ye ko n ye kojo ye ko n ye nin ye i y'a faamuya b'a la tellement que ne ni dɔgɔnaw ka di ne teri bɛɛ ye dɔgɔna de ye depuis Bamako an bɛ si ɲɔgɔn kan an bɛ dumuni kɛ minɛn kelen kɔnɔ i y'a faamuya b'a la an ka villagew fana la an ni dɔgɔnaw tun bɛ ɲɔgɔn kan k'a fɔ ne ka dɔgɔyama c'est que ne ka dɔgɔyama tɛ se dɔgɔnaw ma mais fili ka baara don sinon dabɔ kama tɛ parce que mun de ye n tɔɔrɔ cɛ dɔ bɔra ka kuma n t'a tɔgɔ yɛrɛ dɔn quoi fo a taara kumarasa ka plateau sanfɛ o de ko Asimi sigidon k'a ye kuma fɛn fɛn fɔ k'a ye layidu fɛn fɛn ta ko kelen tɛ yen min bɔra sira fɛ ko kelen tɛ yen k'a ye min kɛ o de ye n tɔɔrɔ ne tun ma d'a la ko dɔgɔnɔw bɛ nin sabu u bɛ se k'u sigi ka nin den qualité ninnu lajɛ ka faso lagosi cogo dɔ la quoi ne tun ma d'a la ko dɔgɔnɔw bɛ sɔn ka sabu ka nin cɛ in to nin cogo la quoi bon n dusu de bɔra bon n ye kuma dɔw fɔ kuma minnu man ka fɔ filiba de bɛ kuma ninnu na an bɛ hakɛto ɲini kɛ dɔgɔnaduguw la sanfɛ fo duguma fo sanfɛ an bolo fila bɛ an kɔ nin ye fili ka baara de hadamaden si tɛ min ka bɔ fili ma n ye kuma min fɔ a ma ɲɛ bi a ma ɲɛ sini an b'o hakɛto ɲini kɛ dɔgɔnaw fɛ anw ye mɔgɔbaw de ye n'an filila an bɛ sɔn an ka fili ma n'an filila i y'a faamuya b'a la an bɛ yafa ɲini franchement o ye vocali minnu ci ma franchement ne yɛrɛ ye vocali ninnu lamɛn fili caman de b'a kɔnɔ an bɛ yafa ɲini kɛ dɔgɔna bɛɛ lajɛlen fɛ kuma ma ɲɛ bi a ma ɲɛ sini an bolo fila bɛ an kɔ u ka yafa an ma ala kama kira kama anw ni dɔgɔnaw bɛɛ bɛ hakilina kelen na an ka liti ye kelen ye dɔgɔna min bɛ ne lamɛn mali kɔnɔ mali kɔ ka Côte d'Ivoire diɲɛ fantan ani naani na sabu que o bɛɛ tile ka vocali ci ma ko baara tacogo ka ɲi ni ne donna olu gasi la n kan ka hakɛto ɲini de kɛ k'a ɲini dɔgɔna bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka yafa Aras Balayira ma ala kama kira kama a ma dabɔ a kama fili de ye n sɔrɔ ni dusu bɔra i y'a faamuya b'a la i kana dusu bila hakili ɲɛ ne ye dusu bila hakili ɲɛ o don parce que n ye dɔgɔna cɛ in ka vocal lamɛn a bɛ ka faso lagosi a bɛ ka nin fanga in lagosi o de ye n tɔɔrɔ ni n bɔra k'a jaabi fo ka taa don dɔgɔnaw bɛɛ kun k'a ɲini dɔgɔnaw fɛ ko n ka laɲini tun tɛ i y'a faamuya b'a la n m'a dabɔ a kama fili de ye n sɔrɔ den bɛ bi a tabaga de bolo hadamaden fɛn fɛn bɛ ji min i bɛ fili k'a ɲini dɔgɔna bɛɛ fɛ k'u ka yafa Aras Balayira ma walahi ne ka dɔgɔyama bi m'an bila video kɛlaw an bɛ video kɛla ka ca mais n'i y'a ye bi y'a faamuya b'a la fili y'an sɔrɔ fo an taara don dɔgɔnaw kun walahi dabɔ kama tɛ quoi dabɔ kama tɛ k'a ɲini dɔgɔna bɛɛ fɛ hali sisan ne bɛ dɔgɔnaw ka groupe sanfɛ n bɛ tilen ka kuma ye Musa Jigiba n terikɛ don ani y'a faamuya b'a la dɔgɔnaw ka ɲɛmɔgɔw caman bɛ ne yɛrɛ wele video tacogo ka ɲi u bɛ encourager quoi parce que dɔgɔna bɛɛ ye hɔrɔn de ye dɔgɔna bɛɛ ka ɲi
Ko tellement que Bamako ne kɛra dɔgɔnɔw fɛ parce que o tɛ nkalon dɔn o tɛ nanbara dɔn olu bɛ baara de kɛ ka sɛgɛn ka baara kɛ ne dɔgɔnɔw tun ka di kojugu walahi ni dɔgɔnɔw tun ka di an tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo fili de n sɔrɔ sinon ne teri bɛɛ dɔgɔnna n'i y'a ye ne taara nin kuma sugu fɔ n tun tɛ n yɛrɛ bolo n tun bɛ sanfɛ n dusu tun tiɲɛna kojugu tu as vu quoi ne yɛrɛ ye vocal lamɛn surɔ de kosɛbɛ mɔgɔw y'a ci ma parce que n'an tilala vidéo la an t'a lamɛn quoi i y'a faamuya b'a la mɔgɔw y'a ci ma yɔrɔnin minnu tigɛra a bɔ k'a fɔ hali an ka dugu bɛ se ka dɔgɔnɔ dugu bɔ baara la franchement o ye fili belebeleba de ye walahi fili belebeleba don an bɛ hakɛto ɲini kɛ dɔgɔnɔ bɛɛ lajɛlen fɛ ko dabɔ kama tɛ fili don sitanɛ o de donna n na wala aw ka yafa aw den i y'a faamuya b'a la ani aw jɛɲɔgɔn ani aw teri aw ka yafa a ma ala kama mɔgɔ bɛɛ bɛ fili ala bɛ deli a bɛ sɔn ka ɲini aw fana fɛ aw delila n bolo fila bɛ n kɔ aw ka yafa a ma aw ka nin ko in bila nin cogo la parce que dɔw dusu bɔra dɔw bɛ ka kɛ nɛni ye dɔw fana bɛ ka a fɔ n ye ko fili don ko sinɔn ko bɛ n ka vidéo lamɛn bon o bɛ n fɛ tu as vu quoi mais bɛɛ n'i ka hakilina don bɛɛ n'i kɛcogo don mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu dusu ka bon mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu dusu man bon olu bɛ faamuyali kɛ ni ko kɛra olu b'a di ala ma tu as vu quoi voilà an b'a ɲini dɔgɔnɔw fɛ ko u ka yafa aras balayira ma ne yɛrɛ y'a fɔ n ka vidéo kɔnɔ hali o don ko ni n jiginna mali la n tɛ fulamuso ta i y'a faamuya b'a la n tɛ marakamuso ta n tɛ bamananmuso ta dɔgɔnɔmuso dɔrɔn parce que sɛbɛ b'u la dɔgɔnɔmuso a bɛ cɛ bonya i y'a faamuya b'a la a bɛ cɛ valeur dɔn n y'o fɔ n ka vidéo tɛmɛnenw la o b'a yira ko ne bɛ dɔgɔnɔw fɛ o b'a yira k'a fɔ ko dɔgɔnɔw ko ka di ne mais fili de n sɔrɔ mɔgɔ man bon fili ma i y'a faamuya hadamaden fɛn fɛn bɛ ji min i bɛ fili de n sɔrɔ ka hakɛto ɲini aw fɛ an ka nin ko in bila tan an ka taa n'an ka balimaya n'an ka sinjiya ye ne ye kuma min yɛrɛ fɔ k'a fɔ ko hali marakadugu bɛ se ka dɔgɔnɔdugu bɔ baara la o ye kuma de ye o sinon e ni ala na kɛ cɛ maliyɛnw bɛ sɔn ka marifa ta ɲɔgɔn kama walima k'u yɛrɛ dama bɛ bila ɲɔgɔn na o waati ninnu banna ɲɔgɔn minɛ de bɛ bi ani sabali i y'a faamuya b'a la ka faso sɛgɛn danbe kɔnɔ wala ko ɲini dɔgɔnɔ bɛɛ fɛ hakɛto bɛ kuma kɔnɔ aw bɛ yafa aras balayira ma ala kama kira kama ma dabɔ a kama fili de ye n sɔrɔ n dusu de bɔra i y'a faamuya b'a la n ye kuma fɔ ka sɔrɔ ma sigi n'a ye sinon daban ko a ma tɛ ne ni dɔgɔnɔw bɛ tile ka kuma an bɛ groupe kelen sanfɛ i y'a faamuya b'a la ayiwa an bɛ ɲɔgɔn bolo sangan depuis mali la an bɛ ɲɔgɔn bolo mais n'i y'a ye ne taara fo nin niveau la franchement n dusu de tun tɔɔrɔlen don quoi c'est pour cela que mɔgɔw b'a fɔ ni dusu bɔra sabali ni dusu bɔra kuma ye k'a to yen mais ne dusu bɔra dɔrɔn nana sigi parce que cɛ in ye kuma min fɔ dɔgɔnɔ denmisɛnninw ma se ka taa minɛ k'a kun ci ka da fara bon o nɛri ni fɛn ninnu quoi n ye dan sago quoi dansago dun man di ala ye dɔgɔnɔw aw b'aw jo fɛ aw ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ni mɔgɔ b'i fɛ n'i filila a b'a f'i ye walahi ni mɔgɔ b'i fɛ ni mɔgɔ b'i ka ko la n'i filila a b'a fɔ ni mɔgɔ t'i fɛ n'i filila a t'a fɔ ka hakɛto ɲini kɛ dɔgɔnɔ bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo fo saya a bɛ nin yɔrɔnin tigɛ k'a ci dɔgɔnɔ bɛɛ ma vocal ninnu bɛ ka circuler mɔgɔ fɛn fɛn bolo a y'a ci a bɛɛ lajɛlen ma ko fili de ye sɔrɔ den bɛ bi a tabaga de bolo mɔgɔ man bon fili ma n'i filila i kan ka jɔn i ka fili la n'i filila i kan ka sɔn ka fɔ n filila n'i filila i kan ka yafa ɲini wa ne ye yafa ɲini dɔgɔnɔ bɛɛ fɛ aras balayira ye dɔgɔnɔ de ye aras balayira ni dɔgɔnɔw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo wa aras balayira bɛna dɔgɔnɔmuso ta ni n taara mali la ni ala na kira sɔnna bɛɛ lajɛlen fana b'a ye wala n bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an sigikun ye min ye o ye Sogɛl Kokala Mayiga jigitugu minisiri min ɲɔgɔn ma deli ka na mali kɔnɔ a taara Katari jamana kan i y'a faamuya b'a la jɛkulu dɔ bɛ i y'a faamuya b'a la diɲɛmaaw bolo san o san i y'a faamuya b'a la u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jamanabaw la ka taa kuma fantanya bɛ jamana minnu kan olu bɛ se ka dɛmɛ cogo minnu na olu bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo minnu na o jɛkulu bɛ lagasa ninnu bolo mɔgɔ minnu bɛ fɛ fantan ka to fantanya la faama ka to faamaya la k'olu bɛ jɛkulu sigi ko ka fantanw dɛmɛ o de kɛ nkalonfin don o tɛ fantan fɛ bi o tɛ fantan fɛ sini o tɛ mɔgɔ ka ɲɛtaga fɛ jigitugu minisiri Sogɛl Kokala Mayiga a taara ka tasa da f'u ye ka ala ta f'u ye k'u bila u pilasi la mɔgɔw b'an bolo bi dɛ walahi ni ne ye n sigi ka Asimina ka jama lajɛ n sɔn bɛ suma de bilahi n jigi bɛ fa walahi n bɛ lafiya kɔ olu tɛ munumunu o olu mana fɛn min ye dɔrɔn o b'a fɔ de hali ni kunkolo janyana ka maga kabakolo de la Sogɛl Kokala Mayiga Asimi ninnu n ka cɛ n'olu ye tiɲɛ ye o b'a fɔ de piyan hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile a jɛkulu lagasa min sigilen bɛ diɲɛmaaw bolo se bɛ mɔgɔ minnu ye k'olu bɛ fantanw bɔ fantanya la Sogɛl ko ko nkalonfin don
ko jɛkulu sigilen ni bi cɛ ko a ma nafa ɲa ko a ye dɔ de fara fantanya kan ko a ye dɔ de fara joli bɔn kan k'a ye dɔ de fara mɔgɔ faga kan ko n'u m'u jogo sanse k'u laban ko fɛn bɛ yɛlɛ la k'a ka bon hakili ma dɛ Anthony Guterres tun bɛ yan k'o kɛra i y'a faamuya bala a ɲɔgɔn dalajɛ kɛra Dubayi de i y'a faamuya bala nin semaine tɛmɛnen kɔnɔ a kɛra Dubayi de hali bi Sogɛl yɛrɛ bɛ Dubayi i y'a faamuya bala jɛkulu min sigira de ko ka fantanw dɛmɛ Sogɛl ko k'a sigira de ko ka fantanw faga k'a ma sigi ko ka fantanw dɛmɛ dɛ k'a sigira de ko ka fantanw faga ko jɛkulu in bɛ sigi waati min na ko fantan jamana tun tɛ tɛmɛ jamana 25 kan mais ko bibi na k'a bɛ jamana 50 kɔ de la fantan jamana o b'a yira k'a fɔ k'u ka jɛkulu in sigi kun ko nafa t'a la i y'a faamuya bala hɛrɛ tɛ ka se fantan ma foyi tɔgɔ don i y'a faamuya bala ka diɲɛmaw ka wari minɛ ka kari u kɔnɔ e cɛ n ko bilahi fɛn bɛ yɛlɛ bingalikɛla ni mɔgɔ tɔɲɔlaw ni ala jogo ninnu na ka bɔ cɛ an ka taa dɔrɔn n'an bɛ ka taa an bɛ so ka jɛkulu sigi k'u bɛ mɔgɔw dɛmɛ i y'a faamuya bala ko jamanaw bɛ se ka développer cogo min na i y'a faamuya bala u bɛ se ka segu danbe kɔnɔ cogo min na a bɛ ka dɔ de bɔ mɔgɔw danbe la a bɛ ka dɔ de fara halaki kan a bɛ ka dɔ de fara mɔgɔw ka fantanya kan Sogɛl y'a fɔ i ye dɛ ko jɛkulu in ko a sigilen ni bi cɛ ko ni tɔɔrɔ tɛ ko lafiyamaya kɔnɔ ko n'u b'u taabolo yɛlɛma k'u k'u taabolo yɛlɛma ça veut dire ko dɛmɛ ye min ye i ka mɔgɔ dɛmɛ a ka k'a yɛrɛ ye mɔgɔ dɛmɛ i y'a faamuya b'a la a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la a ka jamana bɛ se ka développer i y'a faamuya b'a la n'a tɛ dulon mɔgɔ la tuguni quoi il a tout dit a y'a bɛɛ fɔ yen nɔ ka kungun n'a ɲɛɲɛ ka bara ci k'a yɛrɛ kɛ k'a d'u ma yen nɔ ko ale ta filɛ nin ye n'aw b'a ta a y'a ta n'aw t'a ta ko fantanw kununa wa fantanw b'u ka hakɛ ɲini cogo don le grand Sogɛl Kokala Mayiga kɔrɔbɔrɔden halala cɛ min kɛra Mali fɛ cɛ min ye valeur de Mali la cɛ min ye Mali sɛgɛn danbe kɔnɔ cɛ min taara kuma ONU na i y'a faamuya b'a la ka tasa da f'u ye n'a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ Sogɛl Kokala Mayiga don o bɛ siran nin jɔkulu ninnu ɲɛ a y'a f'u ye kunun ko tɔɔrɔ b'u ka degun bɛ an kan dɔ de bɛ ka fara fantanya kan jɛkulu bɛ sigi don min na k'u bɛ fantanw dɛmɛ k'u bɛ fantanw ka hakɛ segin u ma i y'a faamuya b'a la k'u bɛ fantanw ka jamanaw jɔ ko ka wari d'u ma ko ka sɛgɛn b'u la Sogɛl ko paga ma kɛ a jɛkulu bɛ sigi don min na jamana tun ye i y'a faamuya b'a la jamana 25 de ye bi i y'a faamuya b'a la tellement que fantanya ɲɔ ɲalen don dɔ bɛ ka fara fantan jamanaw kan a taara fo jamana 50 kɔ de la o b'a yira k'a fɔ jɛkulu in sigi ko nafa t'a la jɛkulu in sigilen ni bi caman hɛrɛ lase fantanw ma ni bengali tɛ ninnu bɛ balo fantanw na de a bɛ komi n'i taara waraba bila i y'a faamuya b'a la mangalani ni fɛnw cɛ quoi diɲɛmaw setigiw olu bɛ balo fantanw na nin cogo de la fantanw bɛ se ka don da la cogo jumɛn a y'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la fantanw i y'a faamuya b'a la afiriki jamana bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la ko Mali jɔra cogo min na o de bɛ se di a ma an ka nata bɔ mɔgɔw kan k'an jigi bɔ mɔgɔw kan ka mɔgɔw ka fɛn ye k'a to yen nkalonfin mɔgɔ minnu sigilen don k'olu bɛ fantanw ka hakɛ d'u ma olu yɛrɛ de ye fantanw fagabaga ye olu de bɛ ka dɔ fara mɔgɔw ka fantanya kan Faransi lajɛ kɛ anw ni Faransi lajɛ kɛ u yɛrɛ ka kuma ko démocratie i y'a faamuya b'a la droit de l'homme égalité fraternité i y'a faamuya b'a la solidarité a bɛɛ nkalonfin tiɲɛ t'a la u balo bɛ bɔ fantanw de yɔrɔ u balo bɛ bɔ fantanw de kun an b'i fo Sogɛl Kokala Mayiga k'i waleɲuman dɔn i taara ci min fɔ Dubayi an y'a mɛn an y'a lakali an bɛ continuer k'a partager jigitigiw minisiri a taara a ma foyi to bɔrɔ kɔnɔ i y'a faamuya b'a la a y'a bɛɛ fɔ jɛkulu in sigilen ni bi cɛ dɔ de farala tɔɲɔ kan dɔ de farala fantanya kan wa jɛkulu in nafa t'a la n'u b'u baara kɛ cogo yɛlɛma u ka yɛlɛma n'u tɛ ka yɛlɛma fantanya ɲɔ bɛ ka ɲa ka taa fɛ wa k'u bɛ ka mɔgɔ dɛmɛ cogo min na k'o tɛ dɛmɛ de ka 200 ta ka taa di jamana kunturu ma Sogɛl ko k'o ye ta tiɲɛ tɛ n'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ a dɛmɛ i y'a faamuya b'a la dɛmɛ min bɛ se ka bɔ nɔgɔ la dɛmɛ min bɛ se k'a to n'a bɛ se ka danbe kɔnɔ mais ka mɔgɔ kin ka tila k'a fiyɛ o de ye nin jɛkulu sugu ninnu ye o ala ka hinɛw la k'aw dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min na ala ka nɔgɔya bɛɛ bɛ tiɲɛ ni nkalon dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na bi bilahi wa mɔgɔ tɛ siran mɔgɔ ɲɛ bi dɛ mɔgɔ bɛ siran ala de ɲɛ ni ka ɲi mɔgɔw b'a fɔ n'i ma ɲɛ a bɛ fɔ bi bilahi foyi tɛ dogo wa diɲɛ bɛɛ kɛra kelen ye n'i ye bo ci i ka so kɔnɔ bi a bɛ bɔ kɛnɛma n'i ye bo fara i ka so kɔnɔ hali kelen bilahi kasa bɛ se mɔgɔw ma kɛnɛma bɛɛ bɛ bɔ a kalama Mali jɔlen don la patrie ou la mort Afrique bɛɛ jɔlen don la patrie ou la mort diɲɛ jamanaba fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ c'est à dire que u bɛɛ ka nafolo bɔra Afrique de Amérique o
i y'a faamuya b'a la faransi ninnu u bɛɛ balo bɛ bɔ afiriki de an bɛ n'o de tigɛ ka kɛ an yɛrɛ ye i y'a faamuya b'a la an ka hɛrɛ ye k'a di an yɛrɛ ma k'a kɛ an yɛrɛ ta a tɛ bɔ tuguni o de bɛ na kɛ i m'a ye o don a taara kongo o ye wo ci a la a taara kongo o ye wo ci a la a taara i y'a faamuya b'a la gabon olu ye wo ci a la a kɛra komi samiya bo o b'a yira k'a fɔ afiriki bɛɛ bɛ fɛ k'i ka destin ta a mɛn k'i ka destin ta a mɛn ala ka barika don afiriki la ala k'a to an ka jɔ saya don balo tɛ yen i siranna i bɛ sa i ma siran i bɛ sa an ka jɔ mɔgɔ kana n'an ka hɛrɛ ta ka taa n'a ye k'an yɛrɛ to kɔngɔ la o ka dabila pewu ni afiriki bɛɛ y'i jɔ bilahi an bɛ lafiya ni afiriki bɛɛ kɛra komi asimi an bɛ sɛgɛn an danbe kɔnɔ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen ne balimaw voilà an bɛ na jihadisiw tellement que u halakira u ta tiɲɛna u si banna a dugu dɔ bɛ yen nɔ ko ba mun yɛrɛ n nana dugu yɛrɛ tɔgɔ kɔ a bɛ dɔgɔna dugu ninnu fanfɛlaw la jihadisiw de tora panpan na i y'a faamuya bala f'u yɛrɛ ye bese ta ɲɔgɔn kama masa hakɛ man ɲi dɛ n'i ye hakɛ mɛnlen a taara berekɛnɛ de ɲini jihadisiw yɛrɛ dama i y'a faamuya bala u yɛrɛ de ye bese ta ɲɔgɔn kama n nana dugu tɔgɔ yɛrɛ kɔ n tun kan ka sɛbɛn dɛ n nana dugu in tɔgɔ kɔ mɛ a bɛ ataki kɛra dugu mun na o don a b'olu kɛrɛfɛla ninnu de la yen jihadisiw yɛrɛ dama de ye marifa ta ɲɔgɔn kama u bɛ ka ɲɔgɔn bunte u bɛ ka ɲɔgɔn bunte i y'a faamuya bala u tora kɛlɛ la i y'a faamuya bala fo ka taa don duguw kɔnɔ ka taa don suguw kɔnɔ ka tasuma don sugu la ka fɛn bɛɛ kɛ o kɔnɔna na duguladenw ye telefɔni ta ka an ka armée wele armée ye avion ta ka bɔ bamakɔ ka na i y'a faamuya bala moti yan fan ninnu na 10 minutes walima i y'a faamuya bala 3 minutes olu kɔni bɛ ka ɲɔgɔn bunte u bɛ ka ɲɔgɔn bese kɛ i y'a faamuya bala ka ɲɔgɔn kɔ tigɛ ka ɲɔgɔn kun tigɛ armée nana i y'a faamuya bala avion jɔ o kunna i y'a faamuya bala ka tasuma kami jigin o kan k'o bɛɛ faga ta tiɲɛ man ɲi dɛ ni mɔgɔninfin ta tiɲɛna i tɛ yeli kɛ ni mɔgɔninfin si banna bilahi i tɛ foyi ye i bɛ se ka terrain ye ka t'i bila terrain ye jihadisiw ta kɛra o de ye sa o bɛɛ bɛ sabu kɛ a dɔw yɛrɛ bɛ boli n'u ye avion mankan mɛn u bɛ tile 2 kɛ boli la ka tile 3 kɛ boli la f'u bɛ taa bin kungo kolon kɔnɔ u bɛ sa siɲɛ 1 o bɛɛ bɛ ka kɛ bi Mali kɔnɔ jihadisiw n'u ye avion mankan mɛn bi bilahi hali n'a y'a sɔrɔ u dalen bɛ wali du de kɔnɔ u dalen bɛ wali so de kɔnɔ n'u ye avion mankan mɛn u bɛ sɛntɛgɛ ta sɛntɛgɛ ka boli ya faamuya b'a la u bɛ se ka tile 1 kɛ boli la olu bolo sabu kɛ n'u ye mankan mɛn avion de filɛ nin ye kɔ u boli to hali n'u ye fiɲɛ mankan mɛn u bɛ boli fo ka t'u nin bin u bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi tellement que jihadisiw panikɛlen don u ja tigɛlen don ayiwa nin yɔrɔ kofɔlen in na u yɛrɛ dama de i y'a faamuya b'a la marifa ta ɲɔgɔn kama jɛkulu 2 don nin tellement que u jamanen don dɛ nin b'a fɔ yan de ne ka territoire ye yan de ne ka territoire ye kana don n ka ligne rouge kɔnɔ kana tɛmɛ yan kana tɛmɛ yan u tora ɲɔgɔn sama de la i donna n ka terrain kɔnɔ i donna n ka dusutu kɔnɔ i sera ne ma kana se yan yan de ne ka yɔrɔ ye o tora o de la ala an fa dugu bagan ni banabagatɔ ni dɔrɔgu minnaw ko nin ye ne ka yɔrɔ nin ye ne ka yɔrɔ kana se yen o bɛ ɲɔgɔn sama la o de taara wolo fitina la a kɛlɛ in kɔnɔna na o kɛra komi sagajigi 2 ni sagajigi bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ min bɛ na k'u b'u lafara o ɲɛ t'a la sagajigi n'olu bɛ ɲɔgɔn na u bɛ ɲɔgɔn sabu u bɛ kɔntɔrɔma bɔ ka ɲɔgɔn gosi i y'a faamuya b'a la fo ka taa don tasuma kɔnɔ fo ka taa tiɲɛni kɛ ni saga 2 bɛ ɲɔgɔn na u tɛ ɲɔgɔn ye o tɛ foyi ye quoi o tɛ foyi kalama olu kɔni bɛ kɔntɔrɔma bɔ dɔrɔn ka ɲɔgɔn gosi hali ni sagatigi taara k'a bɛ don saga 2 ni ɲɔgɔn cɛ o b'o gosi de ka fo k'a kun ci ni saga 2 bɛ ɲɔgɔn na o tɛ ɲɔgɔn ye jihadisiw ta kɛra o cogo de la saga 2 bɛ ɲɔgɔn na n ka cɛ u tora kɛlɛ la kɔntɔrɔma bɔ la fo ka taa don i y'a faamuya b'a la dugu kɔnɔ an yɛrɛ ka dugu ka taa don dugu kɔnɔ i y'a faamuya b'a la duguladenw sɔrɔla ka sɔrɔdasiw wele ka na yanni sɔrɔdasiw ka na tasuma ni fɛn o y'a don sugu la ka sugu minɛnw bɛɛ jɛni mais sɔrɔdasiw kɔni nana n ka cɛ jihadisi fɛn fɛn tun bɛ yen o y'a bɛɛ faga ni avion ye drone o y'a bɛɛ faga a ka ca ni jihadisi 1000 o y'a bɛɛ faga ala ka barika don Mali la jihadisiw kɛra ko fatɔ julafini fiɲɛ b'a fara a yɛrɛ b'a fara an bɛ k'u faga u yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn faga tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala kana bin an kan an ma min an ma bɔn an ma se mɔgɔ ma an ma mɔgɔ tɔɲɔ an ka jamana k'o tɛ fɛ an ka to an ka jamana ala mɛ ko jihadisiw ninnu bɛ ban sa walahi nin kɛlɛ bɛ ban lafiya bɛ na Mali kɔnɔ basigi bɛ na gɛlɛya kɔ ye hɛrɛ de an ka sabali an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ko to ɲɔgɔn ta la bilahi sɛgɛn kɔ ye hɛrɛ de mais sɛgɛn bɛ ka ban o hɛrɛ bɛ ka na n'a fɔra ko jihadisiw yɛrɛ dama de bɛ ka ɲɔgɔn faga bi
jihadiste yɛrɛ dama de bɛ ka bese ta ɲɔgɔn kama u yɛrɛ dama de bɛ ka marifa ta ɲɔgɔn kama mais baara banna o baara banna pewu an ka duwawu kɛ an ka ɲɔgɔn minɛ k'a kɛ kelen ye ka jamana in sama ka bɔ dingɛ kɔnɔ an ka juguya dabila an ka taaɲini dabila taaɲini ko jugu bilahi a bɛ na ni malo ye sinon baara bɛ ka kɛ dɛ walahi an ka sɔrɔsiw bɛ wuli ka jɔ la u bɛ baara labɛn a ka bon hakili ma i y'a faamuya bala minɛnw bɛ ka sa sɔrɔsiw jɔlen don u sen kan su ni tile hali kunasini diripa bɔra ka communiqué kɛ kalo tɛmɛnen i y'a faamuya bala coopération 84 o de kɛra o b'a yira k'a fɔ sɔrɔsiw sigilen tɛ u b'u sen kan su ni tile walasa an bɛ se ka lafiya cogo min na an k'olu dɛmɛ an k'an yɛrɛ dɛmɛ an k'an ka dugu kɔlɔsi n'an ye mɔgɔ jugu ye an ka téléphone ta dɔrɔn ka weleli kɛ avion ka bɔ Bamako ka taa fo Kidali 3 minutes avion ka bɔ Bamako ka taa Kidali quelques secondes voilà an ka ɲɔgɔn minɛ jihadistes bɛɛ bɛ ka ban bi a bɛɛ bɛ ka faga an bɛ k'u faga u yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn faga an bɛ k'u gosi u yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn gosi a bɛ ban voilà nin ko in bɛ ban hali bi an k'an jija an ka ɲɔgɔn minɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na Soya Bayaya karamɔgɔ Muntaha karamɔgɔ jɛniyakɛla karamɔgɔ fɛnabɔnɔ karamɔgɔ jolimango nin cɛ in de ko k'ale bɛ bila fanga in na ne y'a fɔ yan dɛ bilahi cɛ o cɛ k'i bɛ bila Asimi na i ka malo b'a da fɛ cɛ o cɛ k'i bɛ nin fanga in lagosi bilahi tɔɔrɔ b'a kɔfɛ Seyidu Sisoko k'i fo Ali Ndaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ k'aw bɛɛ t'u fo cɛ o cɛ k'i bɛ bila nin fanga in na i bɛ kɛ samiyabo ye i bɛ kɛ jolimango ye wa i bɛ kɛ c'est à dire que i bɛ kɛ dumɔgɔ ye quoi bilahi cɛ o cɛ k'i bɛ bila nin fanga in na bilahi malo b'a kɔfɛ Soya bɔra ko Asimi dɔ fara a ka sara kan ko man ka kɛ ko kɔngɔ bɛ jamana la o k'a tɛ fantanko kɛlɛ la dɛ a tɛ kɔngɔko kɛlɛ la président fɔlɔ minnu tɛmɛna i y'a faamuya b'a la n'u olu tun bɛ ka wari cɛ ka taa di diinɛ ɲɛmɔgɔw ma Asimi tɛ k'o de kɛ bi Asimi kɛlɛkun filɛ n ye kali Ala la sinon mɔgɔ tɛ Mali kɔnɔ min t'a fɔ ko bi ka fisa ni kunu ye o tɛ yen mɔgɔ si tɛ Mali kɔnɔ min bɛ se k'a fɔ ko bi ma fisa ni kunu ye bi ka fisa ni kunu ye bɛɛ b'o dɔn mais n'i y'a ye Soya ninnu bɛ ka bɔ bi présidents de tɛmɛna olu tun bɛ nafolo mugu ta k'a di karamɔgɔw ma o tɛ baara la foyi an ka impôt tilancɛ bɛɛ bɛ ta k'a di olu ma o tigɛra min kɛ Soya ye parti politique sigi Soya bɛ ka nin fanga in critiquer Soya bɛ ka dɔ fɔ nin fanga in ma ta tiɲɛ b'a kɔfɛ de fanga in ma ka di bi a bɛ baara fana la a bɛ ka Mali segin a danbe kɔnɔ a bɛ ka Afiriki bɛɛ segin a danbe kɔnɔ n'i ko i bɛ dɔ fɔ o fanga ma Soya i kɛlɛbaga bɛ caya dɛ wa i jugu fana bɛ caya hali muso n'i denw u bɛ ye k'i to yen n'i ma nin sira bila i ka to i ka misiri kɔnɔ k'i ka wajulu kɛ k'i sen bɔ nin ko ninnu na fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ a daminɛna dɛ i foto bɛ fan bɛɛ fɛ mɔgɔ bɛ ka yɛlɛ la i ka kuma kɔrɔw olu bɛ ka segin i ye jɛnɛya minnu kɛ olu bɛ ka segin i ye kojugu minnu kɛ olu bɛ ka segin i ye dɔ fɔ i bɛ ka maya i bɛ ka dɛsɛra i bɛ ka tɛ fantan fɛ i bɛ ka bɛ ta i bɛ ka bɛ ta i y'a faamuya bala i tilara ka t'o ka wari minɛ i ye Diko nɛni yan ka kuma sugu bɛɛ fɔ Diko ma ka mɔgɔw sara u ka Diko nɛni i y'a faamuya bala i taara sigi o fana ka salon kɔnɔ ko gɛlɛya bɛ faso ma i bɛ ka kɛ jugu sago ye i bɛ ka k'i ba sinamuso sago ye bɛɛ bɛ ka tigi la bɛɛ bɛ ka ɲugu i la i ka sansi tɛ nin ko sugu na ninnu bila i ka to i ka misiri kɔnɔ gɛrɛbu ninnu bɛ dɔrɔmɛ duuru duuru min fara ɲɔgɔn kan ka d'i ma Ala minɛ ni o ye k'i sen bɔ nin na Asimi kɛlɛli i ka hɛrɛ t'a la dɛ n bɛ n kali Ala la ka Asimi dɔgɔya walima ko e bɛ bɔ ka Asimi mankutu tiɲɛ baara min bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi ɲadimi do kɔnɔdimi tɛ ɲadimi do kɔnɔdimi tɛ kunu président tun bɛ anw ka avion ta ka n'u da Faransi hôtelibaw kɔnɔ su 1,100,000 depuis Asimi nana a m'o kɛ o ye économie ye ba walima économie tɛ sanction dara an ka yan wari tɛ di Mali ma foyi mais an ka impôt n'an ka taxe bɛ k'an jigi tugu bi Malienw y'a faamuya ko Asimi hɔrɔn de ko danbetigi don a b'a faso fɛ a bɛ ka ko min kɛ président ma kɛ fɔlɔ ni e ko k'i bɛ bila o tigi la ko politique ko wari ɲini ta tiɲɛ b'a kɔfɛ dɛ natabadenya sugu dɔ bɛ yen nɔ a bɛ mɔgɔ lase kɔlɔlɔ ma a bɛ mɔgɔ lase ta tiɲɛ ma i sen bɔ nin ko sugu ninnu na déjà i nɛnina ka tɛmɛ Mali diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ kan i jolimakako ka tɛmɛ Mali diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ kan hali bi e de bɛ panpan na ko e bɛ bɔ ka dɔ fɔ Asimi ma ko kolonɛliw sigira k'u mago tɛ jamana la ko dɔ bɛ ka fara u yɛrɛ ka sara kan o ye dɔ fara u yɛrɛ ka sara kan don jumɛn
mɔgɔ mun ye dɔ b'u ka sara la ka don avion na mɔgɔ mun ye dɔ b'u ka sara la ka don lakana la n'i y'a mɛn bi ko e dalen bɛ Bamakɔ i bɛ Bofara la n ko Asim de ye dɔ bɔ a ka sara la ka don avion na ka don i y'a faamuya wala minɛnw na pour que e bɛ se ka lafiya n'e nana k'i bɛ bila o tigi la malo b'a kɔfɛ de Boumabel bɔra k'a fɔ ko soya bɛ sira min kan bi ko nkalon don ko taɲini don k'u degen bɛ wari minɛ de la a ye plainte dɔ cɛ tɔgɔ Boumabel kama plainte donnen ni bɛ caman lafiya nkalon man ɲi dɛ wallahi soya ɲɛ kali ala la ala min ka bon ka kali ma ni e ta ye maliko de ni e ye hɔrɔn de ala kana ɲa da kira kan ala kan so fɔlɔ bɛ jahanama ma billahi men kali ala la ni danbe bɛ soya la ni soya ta ye maliko de ni soya bɛ tiɲɛ de kan ni soya bɛ fɛ fantanw ka lafiya de billahi ala kana ɲa suma ala kana kɔ suma soya ye nafigi de wari ɲinina don kalabanci don jɛnakɛla don hɔrɔn koloma tɛmɛ soya kan kuma fɛn fɛn bɛ bɔ a da kɔnɔ t'i mako la nkalon fin mali ko tɛ bi fantanw dɛmɛli tɛ foyi a yɛrɛ ka intérêt personnel ka faamaw bagabaga faamaw k'u wele ka wari d'u ma u ka kɛlɛ kunbɛn filɛ ni mali ko don ala kana ɲa da kira kan billahi ni tiɲɛ b'a la ala kana to ka bɔ nin so in kɔnɔ a bɛɛ nkalon a bɛɛ tapage ni manipulation ni taɲini ni yɛrɛ ko don billahi ɲɛ kali ala la mali aw kana da ninnu na ma da i la o ka fisa n ka da i la ka tila ka tigɛ i la an tugura ninnu kɔ yan soya bɛ bɔ don min na ko IBK n'aime pas les pauvres ko IBK tɛ fantanw fɛ o don ne ye tɛgɛrɛ fɔ a kun a kɛlɛ taara laban cogo di o ma kan bɛɛ ɲɛna yan soya ni IBK photo filɛ ne ka téléphone kɔnɔ a bɛ k'a fɔ ko 1 milliard t'ale bɔ k'a ka dɔ fara i y'a faamuya b'a la 1 milliard kan ani Bube ka photo bɛ n ka téléphone kɔnɔ forage dira ma passeport diplomatique dira ma a mɔgɔ min tun bɔra ko ji tɛ fantanw bolo k'ale bɛ kɛlɛ kɛ fo fantanw ka ji sɔrɔ fantanw ka kɛnɛya sɔrɔ fantanw ma ji sɔrɔ fantanw ma kɛnɛya sɔrɔ ale yɛrɛ ye ji sɔrɔ ka miliyari sɔrɔ ka VUT sɔrɔ ka sobaw jɔ a ɲinɛna fantanw kɔ ka tunu ka bɔ réseau sanfɛ pewu n'o nana bi k'ale bɛ fantanw ka kɛlɛ kɛ o tuma an bɛ ka tagama an kun kan an bɛ ka ji min na n'u ye yan walima an wolo cogo ma ɲa de yan ma da i la o ka fisa an ka da i la ka tila ka tigɛ i la an tigɛra aw la de billahi aw bɛ bo fara ka dɛsɛ a tɛ don mɔgɔ si kun na parce que aw ye faso kumasugudenw de ye wa aw ye nkalon tigɛlaw de ye sɔn jugu bɛɛ bɛ ninnu na ninnu bɛ sɔn ko bɛɛ ma i ɲɛ t'u halaki cogo la depuis ye plainte de Boumabel kama ni bi cɛ bɛɛ bɛ k'i dɔgɔya bɛɛ bɛ k'i nɛni bɛɛ bɛ ka tigɛ i la bɛɛ bɛ k'i bila i bɛ ka dɔgɔya fan bɛɛ fɛ nin delila ka kɛ e la mali kɔnɔ waati min i taara fara IBK kan mɔgɔ y'i dɔgɔya fo k'i bɔ miseli bɔ fɛ e tun kan ka hakili sɔrɔ i ye wari min sɔrɔ IBK tile la ka sobaw jɔ k'o bila luwanse la i k'olu luwanse ninnu minɛ k'olu dun yanni i sadon cɛ i k'i dabɔ maliko kɛlɛ la maliyɛnw ɲɛ t'i la o tulo t'i la o t'i fɛ o y'o tigɛr'i la e bɛ tile ka kuma fɛ a tɛ don maliyɛn si kun na parce que i ye hɔrɔn kolon de ye danbe t'i la e tun kan k'i dabɔ nin ko sugu ninnu na ka to i ka misiri kɔnɔ parce que i ye wari caman caman de minɛ IBK la i ye wari caman caman de minɛ Karim Keita la i ye wari caman caman de minɛ Bube la n'i ma wari minɛ ninnu na n bɛ ka kuma min bɔ n da kɔnɔ ala kana to n ka saratu tigɛ n'a ma ɲininka n'i ma wari minɛ IBK la ala ka ne su fɔlɔ bɛ jahanama ma n'i ma wari minɛ Bube la ala kana ne ɲɛ da kira kan a tɛ tɛmɛ o kan dɛ n'i nana ni kuranɛ fana bɛ n tɛgɛ d'a kan so a ye ninnu bɛɛ ka wari minɛ aw hɔrɔn kolon ka n'i sigi aw ɲɛna bi ko Asimi dɛsɛra Asimi ma dɛsɛ a bɛ ka baara kɛ mais soya ninnu ta ye nin de ye i y'a faamuya fana o degen bɛ nin de la u dalen b'u ka so kɔnɔ salonbaw kɔnɔ climatiseurs kɔnɔ o tɛ baara la ala b'a to sanfɛ k'a d'i ma i bɛ sonyani kɛ i bɛ fadento dun i bɛ kɛ nkalontigɛla i bɛ kɛ bengalikɛla ye mali karamɔgɔw ta filɛ sinon karamɔgɔ b'an ka dugu la hali bi b'olu sɔrɔ foro kɔnɔ karamɔgɔ bɛ Kayi i b'olu sɔrɔ bi bɛ lɔgɔ ɲini na karamɔgɔ bɛ dugu wɛrɛ la i b'olu sɔrɔ bɛ ka baara de kɛ mais jugusago den ninnu bɛ Bamakɔ de ka fanga lagosi fanga ka wari d'u ma ko jama b'olu kɔ jama bɛ ala de kɔ jama bɛ tiɲɛtigi de kɔ aw dati banna pewu aw bɛ bo fara ka dɛsɛ papaga wa n'i ma sabali fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲɛ tɛ fɛn min da kɔnɔ i ye fantanw janfa yan
y'a faamuya ka kɛlɛ bila ka taa wari minɛ bɔ a la ne nana bi ko Asimi dɛsɛra mɔgɔ bɛ e jate ya mɔgɔ t'i jate bon an ka bɔ yen Boumabel ye kuma fɛn fɛn fɔ a bɛɛ jɔra Soya la an y'a bɛɛ dalilu sɔrɔ comment ça s'appelle Soya Bayaya rapɛriw ka fɛn tun don manager tun don rapɛriw ka manager tun don a t'o de fɔlen fɛ a tɛ fɛ o de ka fɔ ne b'a fɔ bi plainte tɛ dɛ ni kasobonba tile b'i bolo n bila kɔnɔ ye Boumabel ye kuma min fɔ ala ta don tan don kelen t'a jɛ e tun ye rapɛriw ka manager de ye dɔnkilidalaw ka wari minɛna e de tun y'o ye i y'a faamuya bala n'o fɔra ka ni tɔɔrɔ mɔgɔw bɛ balo dɔnkilida la o e tun bɛ min ninnu kɔ tatapɔ mɔgɔ n ko Ramses bɛ CNT kɔnɔ n'i kɛra dɔnkilidala walima n'i kɛra manager o diɲɛ wuli de ya o tɛ diɲɛ wuli o ma se plainte tigɛ ni fɛn ninnu ma i tun y'o o de ye i bɛ ka ban o de maliyɛn bɛ se ka kuma bɔ a da kɔnɔ ka sɔrɔ a dalilu t'a bolo cogo jumɛn Soya ye plainte don Boumabel kama k'a wele fanga la k'a y'ale lagosi k'a y'ale nɛni a taara kuma mɔgɔ minnu ka plateau sanfɛ ja olu fɔlɔ de ye Soya ka manager y'a fɔ olu fɔlɔ de ye Soya ka rappeur y'a fɔ ani Soya ɲɛ dara nin vidéo in kan ni danbe bɛ yen ni hɔrɔnya bɛ yen komi a ye plainte don Boumabel kama ko Boumabel ko k'ale ye dɔnkilidala ye a taara kuma mɔgɔ minnu ka plateau sanfɛ olu fana y'a fɔ dɛ an bɛna dalilu di aw ma Cɔrnɔ y'a fɔ ko Soya tun ye rappeur de ye ni danbe bɛ yen n'i ye silamɛ de n'i bɛ ala dɔn n'i bɛ kira dɔn n'a y'a sɔrɔ e ta tɛ hɛni ye n'a y'a sɔrɔ e ta tɛ asimiko kɛlɛ de ye n'a y'a sɔrɔ e ta tɛ dɔwɛrɛ ye yanni bi ka se ja Cɔrnɔ fɔlɔ de y'a fɔ a ka plateau sanfɛ ko Soya Bayaya ko rappeur kɔrɔ tun don i y'a faamuya b'a la ko delinquant kɔrɔ tun don ko zon kɔrɔ tun don i y'a faamuya b'a la ko vagabond kɔrɔ tun don Cɔrnɔ de y'a fɔ a taara kuma min ka plateau sanfɛ k'a bɛ Boumabel lagosi ala ka teli n'a ka ciden jaw ka kuma kɔrɔ bɛ yen ala ka barika don Facebook dabaga la foyi tɛ tunu tuguni an bɔra n'o image ye an bɛna o yira Soya la n'a y'a sɔrɔ a bɛ ala dɔn a bɛ diinɛ dɔn a ye plainte don Boumabel kama nin de la ayiwa ale taara jigi kalifa mɔgɔ min na ja olu fɔlɔ de Soya lagosi n'o kumakan kelen ye mais a tɛ se ka plainte don olu kama parce que Cɔrnɔ ninnu tɛ olu mɔgɔ t'olu ta fan dɔn quoi mais Boumabel dun bɛ ka di o fond ka ni Asimi dɛmɛ Boumabel bɛ nin fanga in fɛ a kumakan bɛ taa a lamɛnlen don ka tɛmɛ vidéo mani bɛɛ kan a k'o sen kari k'o bolo kari o de stratégie filɛ nin ye Asimi kanubaga tɛ taa kaso la tuguni dɛ ne yɛrɛ bɛ bɔ yan ka taa n congo Bamakɔ ka taa n da n ka villa ɲɛnamaw kɔnɔ k'an ka sobaw jɔ k'an ka fɛn kɛ Asimi dɛmɛbaga tɛ minɛ tuguni dɛ Asimi dɛmɛbaga tɛ minɛ tuguni ale de bɛ fanga la aw ka mɔgɔw tun bɛ fanga la waati min na Buwa n'a ɲɔgɔnnaw o tun bɛ k'anw minɛ k'an don kaso la aw tun protégelen don Asimi b'anw protéger an bɛ taa Mali la pas par an ayiwa i m'a ye Boumabel ma se k'a minɛ Tayiroba olu Asimi kanubaga tɛ minɛ tuguni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ka faso dɛmɛ a bɛ ka dɛmɛ tiɲɛ de kan mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ka nin fanga in dɛmɛ a bɛɛ ye hɔrɔntigi de a bɛɛ ye danbetigi de ye faso kanu b'a bɛɛ la ka to ka fasoden ɲumanw minɛ k'u don kaso la a banna pewu a si tɛ minɛ aw de bɛna minɛ sisan ne balimaw n'a y'a sɔrɔ Soya bɛ ala dɔn a bɛ kira dɔn silamɛ don alimami don a bɛ sali a bɛ sun n'a y'a sɔrɔ danbe bɛ a la n'a tɛ fɛ k'a ka kabila koma solo a ye nin vidéo in lamɛn de plainte donna Boumabel kama ko min na a terikɛ yɛrɛ a bɛ kuma mɔgɔ minnu ka plateau sanfɛ ouverture média olu fɔlɔ de ye a fɔ cɛ ma Soya ma a ka taa plainte don olu fana kama mais plainte tɛ se ka don. kun bɛ arakariya kɛ a ka taa ni n ka arabu dalilu ye. ala mɛ. Soya ko e de tun bɛ ka tugu tataba mɔgɔw kɔ ala tɛ san tan bɔ anw y'o ye ni mɔgɔ minnu t'o kalan. jɔn de tun ye tatabanw ka fan club président ye. Soya de tun ye tatabanw fan club président ye Bamakɔ kura. Soya Bayaya Soya kelen ale de tun ye tatabanw ka manager. Non ko billahi Boumabel ye halala de billahi Boumabel ye silamɛ de billahi Boumabel bɛ Mali fɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Mali fɛ i bɛ ka Mali dɛmɛ tiɲɛ kan i tɛ malo de i bɛ se ka sɛgɛn billahi mais i tɛ malo i bɛ se ka sɛgɛn mais ala t'i labila abada nin kɛra Soya taara kuma Cɔrnɔ ninnu ka plateau sanfɛ kunna sini walima kunu ni image bɔra k'a bɛ taa Boumabel la nɔgɔ k'a bɛ taa Boumabel la gosi plateau min sanfɛ olu fɔlɔ de y'a fɔ ko Soya tun ye rappeur ye ko Soya tun ye manager ye plainte donna Boumabel kama ko min kama ale teriw yɛrɛ fɔlɔ de y'a fɔ a jɛɲɔgɔnw olu fɔlɔ de y'a bɔ u da kɔnɔ ni Soya ye nin image ninnu ye Soya kan ka kɛ cogo jumɛn
soya kan ka kɛ cogo jumɛn mais ko ala de ye faama ye ala de tɛ ji tɔnɔnɔ la wa ala de tɛ tiɲɛ labila Boumabel bɛ ala dɔn a bɛ kira dɔn a ŋaniya jɛlen don a bɛ faso fɛ a bɛ fɛ maliyɛn bɛɛ ka lafiya ni e ko i b'o kɛlɛ malo de bɛ y'a kɔfɛ i taara plateau min sanfɛ olu fɔlɔ de ye lagosi wa n'i ma plainte don ninnu kama bila e ye kafiri de ye e tɛ silamɛ ye i ye plainte don Boumabel kama kun min na Cɔrɔnɛ y'a fɔ Aras Jali y'a fɔ n'i ma plainte don ninnu kama walayi bila e tɛ silamɛ ye danbe tɛ e la e tɛ hɔrɔn ye wa Mali ko tɛ ça veut dire que mais preuve filɛ o n b'a dɔn fana i bɛ ne ka vidéo lamɛn mɔgɔ tɛ ne ka vidéo lamɛn ka tɛmɛ e kan n'i bɛ fɛ danaya ka da i kan bi ne ye nin vidéo in sɔrɔ Cɔrɔnɛ Aras Jali plainte don olu fana kama parce que i ko nin de kana fɔ i ma ni mɔgɔ wɛrɛ y'a fɔ i y'a faamuya b'a la i b'olu de kaso la mais ni teriw y'a fɔ i t'olu de kaso la tiɲɛ bɛ min tiɲɛ bɛ min tiɲɛ tɛ yen Mali ko tɛ ne m'a fɔ an ko danbe tɛ nin na walahi n bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ cɛ ma n'a y'a sɔrɔ n bɛ ka bɛn a kan dɛ ala kana hɛrɛ kɛ n ye danbe kisɛ kelen t'a la bilahi n bɛ n kali ala la Mali karamɔgɔ bɛɛ ka fisa ni cɛ kelen min ye o so ya de maliyɛn bɛɛ ka fisa ni cɛ kelen min ye o so ya de hali wulu ka fisa ni mɔgɔ min ye o so ya de soya danbe t'a la a tɛ ala dɔn sɔn jugu bɛɛ b'a la a bɛ sɔn ko bɛɛ ma a bɛ nkalon tigɛ a bɛ jɛnɛya kɛ a bɛ haramu dun i y'a faamuya b'a la a tɛ siran ala ɲɛ soya bɛ se k'i kali ala la nkalonfin kan a ka intérêt nɔfɛ bila ɲɔgɔn denkolo ma wolo o de la mɔgɔ bɛ k'a fɔ ko arapɛri don arapɛriya kɔrɔ ye mun ye vagabɔnya mɔgɔ tɛ k'a fɔ a ma ko arapɛri dɔwɛrɛ la dɛ vagabɔn kɔrɔ tun don kuma fa n'a ba filɛ bingalikɛla tun don zon tun don kunu o de la mɔgɔ bɛ k'a fɔ ko arapɛri kɔrɔ tun don o tɛ k'a fɔ dɔrɔn la dɛ delengan de tun don kunu o de nana a yɛrɛ kɛ karamɔgɔ ye bingalikɛla tun don kunu jɛnɛyakɛla tun don kunu mɔgɔ fagala tun don kunu tɔɲɔlikɛla tun don kunu o de nana a yɛrɛ kɛ karamɔgɔ ye o karamɔgɔya bɛ taa min fɛn bɛ yɛlɛ la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ ye wa preuve filɛ n'a ma ɲɛ ko ye Boumabel wele fanga la k'a ko e ye dɔnkilidala ye Cɔrɔnɛ y'a fɔ Aras Jali y'a fɔ ni tiɲɛ bɛ yen ni danbe bɛ yen i kan ka ninnu fana wele tribunal la mais o tɛ o bilahi o tɛ Boumabel bɛ Asimi fɛ soya tɛ Asimi fɛ Boumabel jɔyɔrɔ ka bon Mali ko la bi i y'a faamuya b'a la ka Boumabel sen kari ka mangoya ka tɔgɔ tiɲɛ ka nin dɔrɔn don bilas mais an ko n'an y'an bolo ɲɛsin ni mɔgɔninfin kumana dɔrɔn an b'a dɔn an ye soya ka kalabanciya fɔ yan mɛnna an ye soya kɛlɛ yan mɛnna depuis soya taara fara buwa kan an fɔlɔ de y'a kɛlɛ yan an bɛ da o la tuguni Mali ko tɛ taɲini don Mali ko tɛ juguya don Mali ko tɛ hasiriya don i bɛ na ni kuranɛ mɛn tɛgɛ d'a kan i bɛ na ni kuranɛ mɛn tɛgɛ d'a kan o mana t'i sigi ko mɔgɔ bɛ k'ale nɛnɛ e ma di ko nɛnɛ yan e ma denmisɛnninw sara ka t'u bila i ka so ka di ko fa n'a ba nɛnɛ di ko plainte do i kama olu de ye ala ka mɔgɔbaw ye olu de bɛ kira dɔn i sigi k'u kan yen nɔ n'i bolo ko Asimi kanubagaw bɛ taa kaso la tuguni fo b'i bolo wa ni mi geli datugu fɛn bɛ yɛlɛ e la Mali kɔnɔ ɲin tɛ fɛn min d'a kɔnɔ i ɲɛ t'a la i bɛ ka halaki bɛɛ bɛ k'i nɛni bɛɛ bɛ k'i dɔgɔya i musow tulo b'a la i denw tulo b'a la bɛɛ tulo b'a la karamɔgɔ k'ale bɛna don politiki la nkalon na karamɔgɔ k'ale bɛna don nkalontigɛ la parce que Mali politiki ye nkalon ni sonyani ni taacɛn de ye o Mali politiki bilahi sonyani bingali janfa joli min karamɔgɔ bɛna don politiki la c'est décevant c'est décevant wa an bɛ ala fo k'ala barikada ka Facebook dabaga fo ne nin vidéo mɛ ko tiɲɛ de ala ye ni ne yɛrɛ n sigi dɔ de taara nin vidéo ɲini ka bila réseau sanfɛ wa a bɛ bɛɛ ka téléphone kɔnɔ bi hali soya ka téléphone hali Cɔrɔnɛ ninnu o y'a bɛɛ de y'a ye Cɔrɔnɛ fɔlɔ de ye nin kuma fɔ soya baya ma o soya ka t'i jigi kalifa Cɔrɔnɛ ninnu na ko Boumabel ye dɔ fɔ ale ma ja Cɔrɔnɛ fɔlɔ de ye nin kuma Cɔrɔnɛ fɔlɔ de ye nin kuma fɔ Aras Jali fɔlɔ de ye nin kuma fɔ Boumabel y'a ta fɔ harama mɛmɛ Cɔrɔnɛ y'a fɔ depuis san tɛmɛnen o vidéo de nana bi ni danbe bɛ nin kan ka kɛ cogo jumɛn k'a yɛrɛ faga walima ka plainte don ninnu kama mais a tɛ se ka plainte don plainte tɛ don ninnu kama o yɔrɔ de b'a ye ko tiɲɛ tɛ danbe tɛ ninnu na o tɛ tiɲɛ fɛ o tɛ ala fɛ nin fanga de ko ka g'u ye parce que nin fanga tɛ ka faso impôt d'u ma kuma fa n'a ba filɛ olu bɛ min fɛ président kana sigi jamana kun na ka démissionner
k'i kɔ don jamana kɔnɔdenw na ka faso nafolo ta ka di olu ma o ni kɔlɔsibaw sigilen don ala kota kira kota wa kelen ma non ala tɛ i bɛ baara de kɛ ala b'i sɔn quoi i bɛ baara de kɛ ala b'a d'i ma bilahi hali arijinɛ ɲini min filɛ nin ko baara don n'i ma sala i bɛ don arijinɛ kɔnɔ wa n'i ma ɲuman kɛ i bɛ don arijinɛ kɔnɔ wa baara de bɛ mɔgɔ sɔn baara de bɛ fɛn bɛɛ di mɔgɔ ma mais k'i da depuis e wolola e bɛ salonbaw kɔnɔ salon kɔnɔna bɛ komi confortement magasin faransi magasin belebeleba ninnu n'i taara nin ba taara den ninnu ka salon kɔnɔ a kɔnɔna bɛ komi i y'a faamuya b'a la confortement fauteuil 120 b'a kɔnɔ e tɛ baara la i laban bɛ haramu de dun i laban bɛ sonyani de kɛ wa soya ninnu ye zonw de soya ninnu ye kalabantiw de fanga fɛn fɛn nana o b'a buruja o fanga bɛ siranw ɲɛ ka wari d'u ma asimi tɛ siran mɔgɔ ɲɛ karamɔgɔbaw y'a essayer yan ko bɛ asimi bagabaga olu labana cogo di mais danga de b'e kɔ i ɲɛ t'a la depuis i bɔra k'i bɛ asimi lagosi k'a ye dɔ fara a ka sara k'a donna ta a bɔra ta i kɛra komi wulumusonin bo bi i nɛgɛ tɛ mɔgɔ si la hali ne yɛrɛ y'a mɛn mɔgɔw da kɔnɔ ko depuis i bɔra ka dɔ fɔ asimi ma k'i muso fɔlɔ ani muso filanan ko depuis i ye dɔ fɔ asimi ma i y'a faamuya b'a la ko i n'olu ma si so kelen kɔnɔ i tɛ se k'olu bila cogo dɔ de la depuis a ye dɔ fɔ asimi ma muso fɔlɔ muso filanan ani olu ma si so kelen kɔnɔ parce que mali bɛɛ bɛ asimi fɛ bi mali den ɲuman bɛɛ b'a dɔn ko asimi bɛ ka mali ka intérêt de défend bi i mana dɔ fɔ o ma maliyɛn yɛrɛ yɛrɛ bila a b'i bila cɛ o cɛ ni dɔ fɔ asimi ma maliyɛn halala a tɛ k'i fɛ tuguni wa sɔya muso fɔlɔ na muso filanan n y'a mɛn dɛ voilà a dalilu tɛ n bolo foyi ko depuis a bɔra ka dɔ fɔ asimi ma ko dilanma tɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛ ala ka barika dɔ tiɲɛ na cɛ o cɛ tɛ nin fanga in fɛ i ye kafiri ye n bɛ segin a kan cɛ o cɛ tɛ nin fanga in fɛ i ye ɲamaden ye cɛ o cɛ tɛ nin fanga in fɛ i ɲɔgɔn kafiri denmawolo i ɲɔgɔn jahadisi denmawolo i ɲɔgɔn kumasulu denmawolo n bɛ segin nin kan n bɛ taa segin a kan lahara bi ka fisa ni kunu ye kunu avion tun t'an ka sɔrɔdasiw bolo o tɛ tiɲɛ ye yan avion coulé au sol o kɛra yan kunu an ka sɔrɔdasiw tun bɛ basi jala i y'a faamuya wa la k'a bila u ka saki kɔnɔ ka taa n'a ye kungo kɔnɔ o bɛ jisuma bɔ a kan hali jisuma min bɛ k'a kan o tun tɛ sɔrɔ miniji o tun tɛ sɔrɔ o ye tiɲɛ ye wa walima o tɛ tiɲɛ ye o kɛra mali kɔnɔ sɔrɔdasiw miniji o tun t'a sɔrɔ kuma ma se k'a ma anw ka dɔgɔtɔrɔso ye tun kɛra sudonyɔrɔ ye faso nafolo tun bɛ buruja bubu sise 700 milliards détournés par bubu sise bi nin bɛ ka kɛ yan o tɛ ka kɛ dɛ président bɛ ka faso avion ta bi ka taa faransi walima ka taa ameriki walima ka taa yan fɛ o bɛ ka kɛ yan o tɛ ka kɛ cɛ dalilu caman de bɛ an tɛ se k'a bɛɛ fɔ mali sanu o kɛra an ta a tɛ di faransi ma tuguni usine 20 ni kɔ dilantɔ de mali kɔnɔ ko an ka den ɲuman bila ka taa ka sugunɛkɛla bila ka taa bokɛla ta an b'an si kɛ o la mɔgɔ mɔgɔ mana na o ma ɲi mɔgɔ mɔgɔ mana na o k'a bila nin t'a bila dɛ nin bɛ sa fanga la i y'a faamuya ni mɔgɔ min t'a fɛ i ɲɛ fila ci walima ni mɔgɔ min t'a fɛ ni se b'i ye t'a minɛ ka bɔ fanga la n dɔrɔn don n'i t'a fɛ t'a minɛ ka bɔ yen en tant que i tɛ se k'a minɛ ka bɔ yen i b'a ye fana mali kɔnɔ mɔgɔw b'a dɛmɛ fana asimi an b'i fɛ an b'i kɔ fo saya n'i ye tiɲɛ bila ni min bila ala kana hɛrɛ kɛ ɲɛ ne tɛ mɔgɔ ko la dɛ ne bɛ mali ko de la wa mɔgɔ ma ne bila video kɛ la ni y'a mɛn don o don ko asimi ye faso nafolo suɲɛ i y'a faamuya b'a la ka ban ka baara kɛ mali kɔnɔ mɔgɔ fɔlɔ min b'a dasi yan anw don an tugura mɔgɔ joli ko yan k'o bila ni danbe tɛ o bɛ se k'o kɛ yan arasiba cɛ anw y'an ka wari bɔ yan k'a d'a ma k'a k'i tilen ka papa Darame ka so sanfɛla d'a ma papa Darame ka so sanfɛla 100,000 ni kɔ par mois ka batara den bila k'a ka ku tilen ka tiɲɛ fɔ an ka taa a ye sira bila an y'a bila ka faso ta an tugura mɔgɔ wɛrɛ ko yan an y'a sɔrɔ jaja olu ta ye taa ɲini de an y'olu bila yan mɔgɔ t'anw sara de wa mɔgɔ tɛ anw bolo hali n'i ye anw wele ko wari fila an t'a fɛ an bɛ ala de fɛ an bɛ walima n'i y'an wele ko wari minɛ asimi dɛmɛ an b'o wari minɛ dɛ n'i ye anw wele ko wari minɛ asimi dɛmɛ an b'o wari minɛ k'o dun piyan an tɛ kutuba yɛlɛma an tɛ bɔ sira kan ni asimi jɛngɛnna don min na an b'a bila n'an ma jɛngɛ an bɛ taa de fo saya asimi ka ɲi malo bɛ ka sɔrɔ saɲɔ bɛ ka sɔrɔ i y'a faamuya b'a la ji bɛ ka sɔrɔ tellement que asimi tɛrɛ ka ɲi cogo min na an ka dugu la bila a ka ca ni san 20 ye balo tun tɛ sɔrɔ an bolo bilahi anw ye balo sɔrɔ ɲina hali san 3 kɔnɔ an tɛ se k'a dun an ka dugu ba kɔnɔ anw ye balo sɔrɔ ɲina a ka bon hakili ma tellement que cɛ in tɛrɛ ka ɲi tellement que cɛ in bilahi ala bɛ cɛ in fɛ bilahi maliyɛnw b'a fɛ nin bɛ jamana in jɔ an ka dugu la hali bi n'i taara yen nɔ
et comment ça s'appelle, à trop chaud. Ama se ka so bɛɛ tɔmɔ sɔ n'i taara kungo kɔnɔ hali bi sɔ bɛ yen i y'a faamuya bala baganw de bɛ k'a dun ye an ka yɔrɔ la baganw an tɛ balo san ni san fila kɔnɔ bataradenw dalen bɛ bamakɔ ko pɔfɔrɔn ta ka gɛlɛn Asimi min ye baloko ye kana dɔrɔmɛ kelen don a la dɛ walahi Asimi n b'a ɲini fɛ ala kama min ye baloko ye kana équipe o la kana pa paga baarakɛbaliya de ye Mali kɔngɔ ye kuma fa n'a ba filɛ Mali kɔngɔ baarakɛbaliya don bataraden bɛ na n'i da Bamakɔ sungomu feere susɛti feere i y'a faamuya b'a la gato feere sɛnɛkɛla ɲɛnamaw a bɛɛ dalen bɛ Bamakɔ de kɔnɔ ko samiya ma ɲa dɛ kɔngɔ bɛ yen dɛ malo da ka gɛlɛn n'aw taara sɛnɛ kɛ dun ka fa bɛ sɔrɔ en tant que aw dalen bɛ Bamakɔ k'aw bɛɛ bɛ kɛ commerce ya kɔngɔ b'aw bo jaw kɔnɔ malo sɔngɔ n'a ka da ka taa 300 la i y'a faamuya a ka taa 1 million na a ka taa i y'a faamuya la 500 millions na an bɛ se ka nin bɛɛ san kɔngɔ bɛ yen ji bɛ yen dugukolo bɛ fofo fan bɛɛ fɛ bɛɛ kan na Bamakɔ ko commerçant ayiwa fɛn fɛn b'a la ko balo da ka gɛlɛn a bɛɛ bɛ Bamakɔ de sinon Segu kɔngɔ tɛ yen Baguni kɔngɔ tɛ yen ɲɔnɔ ninnu kɔngɔ tɛ mɔgɔ si la fɛn fɛn b'a la malo da ka gɛlɛn tiga da ka gɛlɛn a bɛɛ dalen bɛ Bamakɔ de a bɛɛ basa Asimi min ye baloko ye sɔrɔdasiw ka minɛn san sɔrɔdasiw ka minɛn o dɔrɔn san jamana ka bonya bi fo que kɛlɛkɛminɛn de ka sɔrɔ i bolo satanden o san avion san Mali budget yanni ka taa Mali armée bila condition kɔnɔ ka tɛmɛ nin kan baloko i sen bɔ o la n'a ka di u ka taa sɛnɛ kɛ n'a man di u ka da Bamakɔ malo sɔngɔ ka taa hali n'a taara 1 million de la bɔrɔ kelen an bɛ se ka san ka di an somɔgɔw ma parce que an bɛ baara de la mais ka n'i da Bamakɔ i tɛ baara la foyi bataraden bɛ plateau ni ɲɔgɔn cɛ ko nin ka gɛlɛn kana taa sɛnɛ kɛ i sigi ka radio so kolondenw kɔnɔ ko nin ka gɛlɛn nun tɔgɔ filɛ nin a bɛ ka loko sɔrɔ bi banana nun tɔgɔ filɛ nin a bɛ ka fɛrɛsi sɔrɔ nun tɔgɔ filɛ nin tamati Bamakɔ kɔnɔ nun tɔgɔ bɛ ka nin bɛɛ sɔrɔ lenburuba a bɛɛ bɛ nun tɔgɔ bolo a y'aw da radio so kolon kɔnɔ Asimi ka faga sɛgɛli gɛlɛya bɛ yen sɛgɛn bɛ yen sɛgɛn k'i bo ja i kɔnɔ ye sɛnɛkɛla ɲuman i tɛ taa ba filɛ nin dugukolo bɛ yen mɔgɔ ta tɛ foyi n'i jiginna i bɛ se ka bɔ i ka bureau kɔnɔ ka taa wula fɛ heure 2 k'o kɛ sɛnɛ la bila i b'i da hirimɛ sɔrɔ Jawara filɛ nin Jawara waritigiba in n'i nana tɔgɔ ko Ibrahim Jawara miliyari b'a bolo mɛ n ka cɛ a bɛ ka mɛlɛn sɔrɔ a bɛ ka Maliw tɛ baara de kɛ quoi o tɛ baara de fɛ kɔngɔ b'aw bɛɛ bo jaw kɔnɔ nin kungo wɛrɛ bɛ Mali la min tɛ nin ye n'i y'a mɛn ko balo jamana de bɛ yen Asimi kana dɔrɔmɛ kelen don balo la kana engrais san foyi o don n ye nin fɔ WhatsApp groupe kɔnɔ jɔ n ka heure lajɛ wala n bɛ kuma bila yan n ka heure sera o don n ye nin fɔ WhatsApp groupe dɔ kɔnɔ dɔw ko engrais sɔngɔ ka gɛlɛn ko engrais bɔrɔ bɛ fɔ depuis ala ka ne da an ka dugu la ne tun bɛ an ka dugu la an ka dugu ma mɛn yen dɛ mɛ n tun bɛ yen depuis ala ka anw da an ma engrais san i y'a faamuya la an bɛ taa wɛrɛ de la misi wɛrɛ misiw bɛ bo min kɛ ani sagaw bɛ bo min kɛ an bɛ t'o de cɛ ka t'o bila foro kɔnɔ o de y'anw ka engrais mɛ ko baarakɛbaliya don sa engrais ni pititi patata a bɛɛ molobaliya an mɔkɛw ma engrais san a y'a faamuya an bɛnbakɛw ma engrais san n filɛ ka min f'u ye engrais man ɲi ka tɛmɛ o kan hali bo a bɛ bo min kɛ fɛn kɔnɔ ɲɛgɛn ni fɛn ninnu kɔnɔ k'olu bɛɛ bɔ ka taa bɔn forow kɔnɔ o bɛɛ ye engrais de ye Maliyɛn tɛ baara de fɛ sɛbɛkɛlaw tɛ bɛɛ bɛ fɛ an ka impôt ka di olu ma k'a donna tan o tile banna pewu armée tun tɛ condition kɔnɔ an b'olu bila condition kɔnɔ minɛn tun tɛ dɔgɔtɔrɔso la an b'o san ka lakana k'o sabati Mali kɔnɔ n'an tilala olu bɛɛ la waati min na an bɛ sɔrɔ k'an ɲɛsin baloko ma en tant que olu ma ban an t'an da don foyi la ni min bɛ taa sɛnɛ kɛ i bɛ taa sɛnɛ kɛ ni min bɛ baara wɛrɛ kɛ i bɛ baara wɛrɛ kɛ malo sɔngɔ a kana da 2000 ma a kana da 5000 ma a ka taa fo 1 million na anw bɛ se ka san parce que anw bɛ baara de la baarakɛbali aw y'aw da radio so ni fɛnw na kule la ye kɔngɔ b'aw bɛɛ bo jaw kɔnɔ ye hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wasalam Asimi an b'i fɛ Sogɛl an b'i fɛ Sadio Kamara an b'i fɛ Njaw an b'i fɛ Modibo Kɔnɛ an b'i fɛ Wage an b'i fɛ Ras Balayira an b'i fɛ Jɛnɛ Sogodogo an b'i fɛ Jason an b'i fɛ fasoden ɲuman bɛɛ Bubu Mabel Segu Tunkara mɔgɔ o mɔgɔ bɛ faso in fɛ bi an b'a bɛɛ lajɛlen fɛ hali bi o wɛrɛ Sudan jɔlen ka to an ka Mali dɛmɛ fan joli laban Musa Sisoko k'i fo Seydou Sisoko k'aw bɛɛ lajɛlen fo Maliba So k'aw bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn bolo partager maximum foyi ta an bɔ nin sira in kan an b'an faso dɛmɛ fo an joli laban n bɛ bɔ kuma la ni min ye n ye video dɔ kɛ o don n donna dɔgɔnɔw gasi la n ye kuma fɔ kuma min ma ɲa n ye kuma fɔ i y'a faamuya la kuma min ye dan sago ka hakɛto ɲini kɛ dɔgɔnɔw fɛ dabɔ kama tɛ fili de n sɔrɔ n dusu bɔra n ye dusu bila hakili ɲɛ
den bɛ bi a tabaga de bolo ma dabɔ a kama ne teri bɛɛ ye dɔgɔna de ye wa hali bi ni n taara mali la n bɛ dɔgɔnamuso de furu parce que dɔgɔna ye den ɲuman de ye dɔgɔna ye halala de ye dɔgɔna ye sɛbɛkɛla de ye dɔgɔna ye baarakɛla de ye dɔgɔna ye yirawolo de ye dɔgɔnaw aw kana dimi aw terikɛ kɔrɔ fili de y'a sɔrɔ aw teri de ye ne ye aw balima de ye ne ye aw sinji de ye ne ye aw kana dimi den bɛ bi a tabaga de bolo walahi n bɛ dɔgɔnaw fɛ ni dɔgɔnaw bɛ tile ka kuma an bɛ groupe kelen kɔnɔ wa depuis village la an bɛ ɲɔgɔn bolo bamakɔ ne teri bɛɛ ye dɔgɔna de o tɛ nanbara fɛ o tɛ nkalon fɛ o tɛ se juguya la o bɛ baara de fɛ dɔgɔna wa n'i ye dɔgɔnamuso sɔrɔ a bɛ cɛ bonya ka tɛmɛ maliyɛnmuso bɛɛ kan a bɛ se cɛ ladon cogo la ka tɛmɛ maliyɛnmuso bɛɛ kan dɔgɔnamuso a bɛ baara de kɛ ka bala halala la dɔgɔnaw a ye yafa Balayi ma dabɔ kama tɛ a bɛ nin yɔrɔnin tigɛ ka di dɔgɔnaw ma ko n ye video min kɛ n jo t'a la n donna dɔgɔnaw gasi la ka dɔgɔnaw dɔgɔya walahi ma dabɔ a kama aw ka cɛ jugu sago in o de y'a to ni n taara nin kuma sugu ninnu fɔ hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ wasalamu merci